cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na ɲuman ye surika kɔnɔna la bi a balimakɛ edi de don u bɛ ne wele ko dante ko bɛ yen bi dɛ wa ko bɛ yen ni an tagatɔ la de masha Allah ne balima maliyɛnw ne balima silamɛw ne balima panafricains ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ala dangana na ɲuman ye surika kɔnɔna la bi a y'a cari ka taa fan bɛɛ fɛ ni maa o maa ni an ka jɛmukan cari ala k'i sara kɛ arjana fardusu ye. Je suis très fier d'être musulman. Je suis un musulman et je suis fier d'être musulman. Ne islamɛ de ye wa n b'a jigiya n dalen don n ka silamɛya la wa n fiyɛrdelen don n ka silamɛya la alhamdulilahi rabbil alamina. Ne balima maliyɛnw ne balima lamɛnbagaw jɛmukan sugu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni ɛri in na n'a ye ne dante diya n bɛ don n bɛ n da maga kuma wɛrɛw la n b'a fɔ n ko c'est pas grave n ko c'est pas du tout intéressant n'a ye n diya n b'a fɔ n ko c'est du polémique n ko parce que u bɛna essayer ka n ka président déstabiliser mɔgɔ dɔw de bɛ yen dugu kɔnɔ olu bɛ ka na ni nin topics ye pour nous défocuser n bɛ se k'o fana fɔ mais à la fin de journée mun ye o y'o de ye à la fin de journée adamaden bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ ne bɛ Amérique ye jamana 50 de ye jamana 50 bɛɛ n'i ka diina bɛɛ n'i taabolo dɔw yɛrɛ diina yɛrɛ t'olu la a bɛɛ de bɛ Amérique yan mais fɛn kelen bɛ Amérique bɛɛ bɛ se ka ala kali k'i to y'i ɲɛ la yan maa si tɛ maa dɔgɔya Amérique maa si tɛ se maa si ma Amérique maa si tɛ baga maa si ma Amérique donc dɔ b'i yɛrɛ ɲininka k'o bɛ kɛ cogo jumɛn Américains tɛ ala ye Américains tɛ kira ye Américains tɛ ala kira ye Américains tɛ subaga ye Américains tɛ tɔgɔmaw ɲɛkili kan maa tɛ kɛɲɛ da Amérique maa tɛ koloni fili Amérique bolisɔnna tɛ yan foyi tɛ yan tubabuw de don u nɔgɔlen don u kasaw bɛ bɔ u dakasaw ka gon n'u m'u ko u b'u fari si de b'u la i b'a fɔ ko sɛ mais masa min ye ala ye fɛn dɔ de bɛ Amérique ye o tɔgɔ ko sariya depuis que avion b'i déposé JFK la bɛɛ b'o o bato Amérique de ye jamana ye jamana min don fa tɛ maa si la i b'a fɔ k'i ye ɲuman fili dugu ma Amérique de ye jamana ye gouvernement tɛ maa si ka goudron fɔra yan parce que n'i y'a mɛn a bɛ nɔgɔ i y'a fila kan fɔlɔ de a tɛ fila kan ni sanji nana sanji de bɛ ɲaman cɛ cogo min ka d'a ye parce que ɲaman yɛrɛ tɛ kɛ dugu ma à la première place pourquoi parce que sariya de bɛ Amérique Amérique n'i yera i bɛ ka ɲaman fili dugu ma i b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye Amérique n'i yera goudron la i bɛ ka i sugunɛ kɛ carré kɔnɔ ni polisiw y'a la u bɛ amande b'i kan ni minɛ ala la siɲɛ wɛrɛ i bɛ taa kaso la o de bɛ Amérique donc n bɛ fɛ ka mun de fɔ ne tɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ nin tɛ Asimi Goyita ko ye parce que n'i y'a ye Mali tiɲɛna a ma tiɲɛ Asimi bolo Mali tiɲɛna de Asimi nana o de la an ka jamana in kɛra pati sagana i ɲɛjugu bɔnna an bɛ kuma la ɛri min na ne balima maliyɛnw guerre bɛ na wuli an ka jamana kɔnɔ ala k'an kisi a ma a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko kulonkɛ de don c'est pas du tout de l'amusement i faamu ko dɔ bɛ ka wuli an ka jamana kɔnɔ bɛɛ kelen bɛ k'i ma ko a kan ka kɛ jaka dɔn ye kuma kɛrɛfɛ ne dante tɛn'o kɛ maa si ye n y'a fɔ aw ɲɛna n tɛ dɔn kɛ ni misiri man di n ye wa n tɛ n fari siɲɛna ten n ɲɛ moi j'aime mon pays par conviction et ne y'an kale aw ye n ko masha Allah an ka jamana bɛ jɔ donc a daminɛna ni petinin ye mɔgɔ nantankolon n'a bɔra ka an ka kuran jeni ka tila ka ala dɔgɔya ka kira dɔgɔya rasulu sallallahu alaihi wasallam ka silamɛya la gosi an ka jamana kɔnɔ mais n'i ye nin ko in ye tancogo la ne bɛ nin kuma kelen de fɔ yan diɲɛ don o don n'i y'a mɛn a bɔnna kan a sigira kan de ne dante b'a fɔ yan tuma bɛɛ n b'a fɔ yan tuma bɛɛ n'i n'a mɛn a bɔnna n k'a sigira kan de n y'a fɔ n ka président ɲɛna n ko jamana jɔ tɛ kulonkɛ ye n y'a yira Asimi na n ko maliyɛndenw jigi ye ala ye maliyɛndenw jigi ye Asimi ye ne bana lamɛnbagaw an jigi ye ala ye an jigi ye Asimi ye Asimi bɛ baara min na nin a ma nɔgɔn anw tiɲɛnen de don ne y'a fɔ n ka surukati kɔnɔ yan n ko anw tiɲɛnen don n ko Asimi bɛ ka anw caressé n ko ne dante yɛrɛ b'a la n ko n'a m'a dabila n ka se ka jamana in jɔ n y'a fɔ a ɲɛna depuis a sigi kuma wa n bɛ segin kuma kelen kan su in na maliyɛndenw ne dante b'a la a bɛ daminɛ ne fɔlɔ de la an tiɲɛna bɔgɔbɔgɔ an y'an danbe bɛɛ fili fɛn fɛn ka ɲi an m'an ta si kɛ maa min ka ɲi maa min bɛ danbe ni tabiya dɔn Mali la bi a tɛ tɛmɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba kan 2% de la population 98% an bɛɛ kɛra yɛrɛsagokɛla ye
donc doni dɔ de bɛ Asimi kun ala doni ni don a bɛ s'a kɔrɔ mashallah ka da ka ala doni man girin mais fo Asimi k'a dɔn ka fɔ de ko diɲɛ dugu tɔw u jɔra cogo min na u ma jɔ ni kulonkɛ ye parce que jamana o jamana n'i ko k'i b'a jɔ ni kariseli dɔ jamanadenw bɛ tiɲɛ anw maliyɛndenw anw tiɲɛnen don dɛ anw ka ko kɛra damatɛmɛ wale ye fo ka na se an ka diinɛ diinɛ min b'anw bolo n'o ye silamɛya ye i ye faamu anw mɔkɛw ye saya préféré fɛn min nɔfɛ i ye faamu fɛn min n'i y'a fɔ diɲɛ fan bɛɛ b'a dɔn ko maliyɛnden ye silamɛ ye n'a fɔra ko bi k'u bɛna dankari ko la n'i ko k'i b'i da mago o kuma la ko n'an m'an janto an yɛrɛ la ko u bɛna essayer k'an ka jamana déstabiliser ko parce que ko juguw b'anw kɛrɛfɛ n'i y'a mɛn a bɔnna k'a sigira kan de donc an se k'an ka silamɛya fana kɛlɛ kɛ ko parce que ko dɔ bɛna don an ka jamana kɔnɔ ko k'an ka jamana déstabiliser maliyɛn yɛrɛ kɛra Isaka y'i bo ci tuguni nafa tɛ foyi la ka kɛlɛ kɛ foyi la an bɛɛ kan ka seli dɔrɔn mun bɛna se ka k'an ka jamana la foyi tɛ k'an ka jamana la fɛn fɛn bɛ k'an ka jamana la n'an yɛrɛ sɔnna mun ma o de bɛ k'an ka jamana la donc an bɛ kuma la heure min na Mali silamɛw y'a jira k'a fɔ k'u tɛna nin ko in bila dɔɔni i ye faamu soja min ne dan tɛ bolo fɛn camanba de bɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ se ka kuma mun kan nouvelle baden de bɛ diɲɛ kɔnɔ mais ni ne ko n bɛ kuma o kan bi i ye faamu ka nin to ne ka jamana kɔnɔ vraiment o b'a jira k'a fɔ ko ne tɛ Dante tɛ hɔrɔn ye i ye faamu donc an bɛ kuma la heure min na u ka kafiri cɛ dɔ bɛ yen ko Dunbi Fakoli a bɔra ka a ka manamanakan fɔ kɛ i ye faamu kafiri maa firi cɛkɔrɔba halakilen ne tun bɛ cɛ in bonya n ko parce que c'est un écrivain jamani kafiri tɛ jɛ ɲɔgɔn ye Dunbi Fakoli a sigilen bɛ Sénégal a bɛ k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ k'i to Sénégali fugari cɛkɔrɔ in ko k'a b'an ka président menacé Dunbi Fakoli ye terroriste de Dunbi Fakoli bɔra sisan a ye mun fɔ il a essayé de menacer Assimi Goïta fo b'a fɔ Assimi ma ko ni fɛn bɛ Assimi ka fanga déstabiliser ko nin kɛlɛ de bɛ Assimi ka fanga déstabiliser Dunbi Fakoli ne tigɛra e la koyi e ma se ka maa si kɛlɛ fo Assimi Goïta Assimi mun de k'e la i ye faamu parce que ko nin bilakoro min sigilen filɛ nin bɔra ka manamanakan fɔ an ka jamana kɔnɔ n bɛ bɔ mun kalama muso dɔ fana bɛ New York o fana bɛ manamanakan sugu bɛɛ la silamɛw ma ne desani ala na kira Mali Assimi n'i ma Mali sariya k'a daminɛ kirika fo baɲanfan a kɛra yɔrɔ yɔrɔ ye ni m'i sen d'a kan Assimi wallahi bilahi lazi jamana bɛ ci ala kan kisi a ma Kanté a n'a ka comédien Kanté ye comédien de ye mais moi j'apprécie très bien Kanté ye nin prédicté il y a quelques mois de cela maa si ma ta seere la a bɔra a ye vidéo k'a kan i n'a fɔ ko an bɛ bɔ cogo min na ka vidéo kɛ ni an ye vidéo kɛ u b'a fɔ k'an ye vidéomaniw ye n y'a fɔ aw ɲɛna yan k'a fɔ ɲɛna n bɛ segin k'a fɔ ɲɛna a y'a partager ne ko anw ma n ko anw tɛ vidéomani ye nous sommes des leaders c'est un leader qui a l'art de la dialogue maa min tɛ jamana ɲɛmɔgɔ o tɛ se ka kuma o un leader s'exprime mais an bɛ ka n ka jamana ɲɛmɔgɔya kɛ ni micro de ce qui est l'art de la dirigeance mais comme Mali la an tɛ maaba foyi bonya Kanté ye artiste de ye c'est un homme de l'art mais hali kɔsa in na u kun bɛna baga o ma mais Kanté ni natɔ a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna maa si ma ta seere la a y'a lajɛ a ka nkalonbɔnɛ da an ka bi baro bɛ jɛ an bɛ tila ka ligne bila k'a fɔra ko kuranɛ jiginna ko jɔn jiginna n'a ye k'o tɛ tiɲɛ ye k'a sɛbɛnna de ni Kanté kumakan de nin kɛra a mɛnna dɔɔni maa si m'a lamɛn ko nkalon ko don wallahi billahi u bɛ TikTok sanfɛ a groupe nin bɛ yen bon ne dun b'a dɔn u bɛna to groupe TikTok sanfɛ u bɛna caya u bɛna to TikTok sanfɛ u bɛna caya u bɛna bɔ o la dɔrɔn u bɛna commencer ka taa k'u bɛ t'u sigi Mali plateau kan a y'a mɛn u bɛna t'u sigi plateau kan telew ni radio sow la n b'a dɔn u b'a kɛ parce que Mali la téléso dɔw ni radio so dɔw ka vie k'an ka wari sɔrɔ dɔrɔn an mago t'a ko la média dɔw ko dɔrɔn k'an ka wari sɔrɔ k'a dun dɔrɔn u ka message véhiculer a dun daminɛna silamɛw n y'a mɛn de dɛ n y'a mɛn wa n y'a ye wa n y'a a capture fɛnɛ kɛ a y'a fɔ ka tila k'a sara Mali silamɛ bɛɛ la mais maa si ma ta seere la u ko ko comédien don wallahi bi ta yɛrɛ u ko ko nabi ɲuman o nabi ɲuman k'a fɔra ko nabi ɲuman o nabi ɲuman azubillahi mina shaitan rajim a ye nin ye alors Kanté était comédien tugun est-ce que c'est un comédien aujourd'hui non il n'est plus comédien k'an b'a fɔ ko an ka kiraw ko nkalon don ko kira ma a ye namɛ dɛ dugukolo kan ko mɔgɔw b'a fɔ ko ala bɛ yen ko ala yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ c'est-à-dire que fɛn dɔ de don ne dun b'a dɔn a association qualité ni bɛ daminɛ sisan ka na Allahu akbar u bɛna commencer ka na wari di de daminɛ u bɛna commencer ka wari di mɔgɔw ma sisan sɛnɛ dun bɛ adamadenw na olu fana bɛna wuli k'u bɛna projet créer ko ka wuli ka don jamana kɔnɔ Kanté nin fɔ kuma ka kɔrɔ n'a fɔbaga ye chrétiens kan parce que u bɛ ka fan fila bɛɛ lagosi ko Isa ko tɛ tiɲɛ ye nabi ɲuman ko tɛ tiɲɛ ye
ba fɔra ko lahara bɛ yen ko alijinɛ ko tɛ tiɲɛ ye jahanama ko tɛ tiɲɛ voilà u mɔgɔ damadɔni bɛ yen u ka groupe bɛ ka commencer ka ayi ni lamɛn dɛ ne bɛ taa lajɛ don o don bɛ n den ka don a kɔnɔ ni n donna a kɔnɔ n b'u ka intervention lajɛ hali bi ni an ka mɔgɔ dɔ tun b'a la u n'o gana ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que o ye silamɛ ye donc o ka kuma n'u ka kuma gana ɲɔgɔn na u ye mun fɔ ye u bɛ ka kuma bamanankan de la dɛ ko o hakili ka di trop ko mais ko silamɛya kɛlen don k'o hakili minɛ quoi Allahu akbar ko hakili ka di trop ko silamɛya kɛlen don k'o hakili minɛ ok donc ko n'o sera ka bɔ silamɛya diinɛ in kɔnɔ k'o bɛ lafiya k'a bɛ fɔ ko hadamaden nin bɛ bɔ ko nkalon don ko ni din bɔra ko farisogo yɛrɛ y'o bannen ye kiri kali ye nin ye dɛ ko n y'a ye tiktok sanfɛ u bɛ ka tila ka u ka whatsapp bon a ye nin ye maliyɛnw Kante bɛ nin fɔ don min na maa si ma ta sɛbɛ la ni dɔw b'a fɔ ko comédien don dɔw b'a fɔ ko viromane don parce que u y'anw kɛ ko sugu bɛɛ ye i ye faamu maliyɛn yɛrɛ tɛ a ka maaba foyi bonya tuguni mais kuma kɛ kɔrɔna fɔbaga ye a bɛ kule la n'a tɛ nin k'a da fara maa si ma ta seere la mais bi a ko kɛra barakante ye a ko kɛra pati sagana ye an bɛɛ wulila ne dante yɛrɛ b'o la an bɛɛ ko ko woyikonba mais Kante me Kante célébrer bi ka da kan bita ko bitali tɛmɛnen kɔ a b'a dɔn k'an bɛ ka fɛn fɛn fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an bɛ ka fɛn fɔ an ka jamana ko kan fa t'an na an tɛ dɔrɔku ta jamana kanu de b'an bila an ka kuma la bɛɛ de n'i ka kuma bɔcogo don bɛɛ de n'i dakan don diɲɛ kɔnɔ donc Kante ka kuma diɲɛ kan ka Kante célébrer Mali bɛɛ kan ka Kante fo k'a waleɲuman dɔn ka da kan a y'a fɔ an m'a ta ni seere ye a fɛrɛ de a kɛra daga an datuguna cunna an yɛrɛ kɔnɔ bi donc question ye mun ye sisan qu'est-ce que l'État malien va faire maintenant ne ko Mali kɔnɔ an bɛna bɛɛ jagoya ka bɛɛ ka diinɛ bonya wa ou o tɛ kɛ tuguni ou bien an b'o fɛnɛ kɛ dɔrɔn ko parce que ko tension montelen don bi donc ni tension jiginna on va continuer e k'a lajɛ mun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ bala maliyɛnw n'an ma kow minɛ ni sɛbɛ ye silamɛw bɛna bɔ vendredi don silamɛw bɛna bɔ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ n'i y'a dan ne dante yɛrɛ ma ne b'a fɔ n k'an kana bɔ parce que mun na o jama in na dɔw bɛ se ka don a la ka taga bɔmu ci ka diga kere jamana kɔnɔ o jamana kɔnɔna la a b'a dɔn ko mɔgɔw filtrelen don an ka jamana kɔnɔna la u bɛ se ka taa diga kere an ka jamana kɔnɔ ala k'an kisi a ma mais tout est possible pourquoi a bɛ se nin bɛɛ ma pourquoi n'an ye ɲɔgɔn ka kuma lamɛn est ce que a bɛ se nin bɛɛ ma non a tɛ se nin bɛɛ ma donc a ye Kante la sisan maintenant Kante b'a kɛ comédie a la parce qu'il a tout son droit. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, ça c'est... Top! Aïe, na mère. Mɔgɔ ni n'i tɛ kuma lamɛn ne b'a fɔ Mali kɔnɔ pour que i ka bonya k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw k'i ka kuma ta fɛ f'i ka bassin dɔ k'i pari Moriba ka k'i bolo jama k'a fɔ k'i man ɲi n'o tɛ o tɛ ka kuma minɛ wa nin ye domaine bɛɛ ye silamɛya dɔrɔn ye dɛ ne nin ɲɔgɔnna dɔ fɔ ka nin fɔ ka kun tant que jamana ɲɛmɔgɔ m'a dɔn k'a fɔ n'a ye nana sigi fɛn dɔ de kunna quoi ko daga in ka ka girin n'a b'a ta de an ni kɔ ma kɛ ka taga n'a ye bɔra k'a fɔ k'an ye comédie k'an ka comédie kɛ k'an k'an da bɔ a la o fɔra ne ma yan k'an ka da bɔ a la a ma fɔ a fɔra bon maliyɛnw ne bɛ seere de la tan quoi tu sais ne ye communication de kalan quoi n ye communication de kalan j'ai mon diplôme en communication c'est à dire ne ye n ka diplôme fɔlɔ sɔrɔ Amérique en film ne ye film tourné de kalan i ye faamu donc n bɛ ka film de tourné a y'o ta a y'a ye mun kɛra le comédien est devenu le plus sérieux du Mali le comédien est devenu l'homme le plus prédicteur du Mali. C'est-à-dire, ne galoma yira de ye quoi. Ye fam, bɛɛ bɛ yɛlɛ maa min ma, ko yɛlɛ ko mɔgɔ don. Ale ye mun fɔ jamana kɔnɔ, o de ka kuma taara bi ka kɛ aya ye bɛɛ ɲɛna. Donc ni maa kan ka lamɛn bi Mali kɔnɔ, ni maa ye visionnaire n'a fɔra ko ɲɛnanitigi, i ka damadana, i ka dagadala tɛ, i ka dagacila tɛ, i ka kɛɲɛdala tɛ, i ka kolonifila tɛ, Kante de ɲɛnanitigi ye. A y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ k'i tagara taariso la ni taarikɛ y'i lajɔ ka mesure ta k'i mesurer k'i ka forokiya kala k'a d'i ma ni k'a ta k'a d'i ma k'i k'a dun mesure sur mesure Kante y'o de kɛ nin ye donc sisan qu'est-ce qui va se passer mun de bɛna kɛ sisan silamɛw mana bɔ Mali kɔnɔ vendredi don a bɛ kɛ tiɲɛni ye ni silamɛw bɔra Mali kɔnɔ vendredi don hali n'u bɔra dɔrɔn ka u delakan di donc qui est la force vivante maintenant du Mali ce sera les musulmans. Est-ce que o tɛ parti politique kura dɔ créé tɔla ye Mali kɔnɔ an bɛɛ sigilen ɲɛna o tɛ mouvement kura wɛrɛ sigitɔla ye an ɲɛna wa est-ce que le Mali a besoin de ça le gouvernement a l'intérêt de l'écouter
nin ko kelen ali bariso minnu bɛ Mali kɔnɔ il faut que u ka fu siri a la avant que ça soit trop tard parce que fɛn kelen ye tiɲɛ ye quoi jamana in ye silamɛ jamana de ye quoi on peut essayer de prétendre que le Mali c'est un pays laïque mais la réalité est quoi c'est pas le cas Amérique est chrétien jamana de ye Amérique c'est un pays chrétien on dit pas que l'Amérique c'est un pays laïque an minnu ye silamɛ yan an bɛɛ b'a dɔn ko yan ye chrétien jamana de ye wa bɛɛ bɛ chrétienya bonya i b'a fɔ kuranɛ aya fa tɛ silamɛ foyi la Amérique avec tout le respect k'i bɛ dankari chrétien la parce que n'i y'a kɛ i b'a dɔn k'i bɛ si waya kɔnɔ i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ a bɛɛ ni Ala na kira cɛ c'est à dire diɲɛ bɛɛ n'a sigi kan de don ça c'est la réalité mais anw de ye siya ye Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ da an ma mais fɛn fɛn an kan ka mun kɛ an b'an yɛrɛ la fili a ma k'an yɛrɛ la tromper i n'a fɔ ko Ala bɛ jigin ka na hokola d'an ma o tɛ kɛ le monde c'était an bɛ ka vie diɲɛ kɔnɔ diɲɛ c'était un monde très sérieux diɲɛ tɛ kulonkɛ yɔrɔ ye donc n bɛna karamɔgɔ Ayidara ka kuma k'a la karamɔgɔ Ayidara a kumana a kumacogo diyara ne ye kosɛbɛ vraiment ne bɛ Usmane Sherifu Ayidara fo quoi ne y'a fɔ n ɲɛna yan n ko ne bɛ Usmane Sherifu Ayidara ne b'a fɛ ne bɛ cɛkɔrɔba in ne b'a bonya ne bɛ Usmane bonya dɛ parce que Mali kɔnɔ aw tolen bɛ nin de la ne y'a fɔ ɲɛna a mɛnna ne bɛ segin ka kuma bɛɛ kan parce que ne tɛ nkalon tigɛ o ne y'a fɔ sunamɔgɔw ni sunatamɔgɔw ni bolojiginaw ni bolominɛnaw ɲɛna n ko on a des bons combats à faire ne bɛ kelen k'a fɔ a denmisɛnninw ɲɛna a dɔw b'u yɛrɛ la wɔsi i n'a fɔ komi si Ala subahana wa taala bɛna jigin ka kuma u fɛ ne b'a bɛɛ lamɛn u bɛ kɔrɔmatigɛli min yɛrɛ kɛ u t'o wajulu yɛrɛ kɛ u bɛ baga Usmane Sherifu ma tuma bɛɛ a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna ne yɛrɛ ye suna de ye ne bɛ suna denmisɛnninw ye u bɛ Usmane Sherifu kɔrɔmatigɛ o ka kɔrɔmatigɛ alors que Usmane Sherifu Ala tɛ kira tɛ a bɛ ka silamɛya kɛ i bɛ k'i ka silamɛya kɛ an bɛɛ kan ka silamɛya kelen de défend aw b'aw ka énergie bɛɛ perdu dɛ bolojigina boloyɛlɛnna sufi sufa suzi alors que kuranɛjɛnaw b'a ka jamana kɔnɔ a tɛ kɛlɛko la a ka jamana kɔnɔ aw bɛɛ bɛ tɛmɛ bariso la ka taga so an ma deli ka taga bariso kelen ci fɔlɔ sunguruba bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ aw bɛɛ sigilen ɲɛna maa si ma deli ka bɔ ka kɛlɛko la mais masa min ye Ala ye hali ni Usmane Sherifu Ayidara n'a y'a da o ka siɲɛ kelen u bɛ wuli k'a kɔrɔma tigɛ denmisɛnnin fitininw yɛrɛ de b'a kɛ wa a b'a dabila à partir d'aujourd'hui parce que an ka jamana ye fa kelen ba kelen silamɛ bɛɛ bɛ fa kelen silamɛ bɛɛ ye ba kelen bɛɛ ni dayirimɛ sɔrɔ cogo de don mais masa min Ala ye ka kɛ ɲɛngoya ye ɲɔgɔn na ko parce que ko dɔ ye sufi ye dɔ ye sifa ye dɔ ye suzi ye a b'a kɛ Ala subahana wa taala kama an bɛɛ bɛ kuranɛ de kɔ an bɛɛ bɛ Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam de kɔ a bɛ sabali don bi ta sɛbɛnni kɔ parce que Mali ye duwawu den jamana de ye nin bɛɛ kɛra kun de kama nin bɛɛ Ala subahana wa taala ka wajulu de ye an ka dɔn k'a fɔ ko Ala tɛ kulonkɛ masa ye quoi a bɛɛ ni Ala cɛ a b'a dɔn ko tuma dɔ la ko dɔw bɛ kɛ quoi a man d'an ye mais a bɛ kɛ de walasa an ka bɛn an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na halisa masha Allah Ala ka nin ko ye Usmane Sherifu Ayidara a bɔra a kumana a ka kuma diyara ne ye suna denmisɛnninw fana bɔra u kumana a ka kuma diyara ne ye Sola Baya a kumana Sola yɛrɛ ye ne dɔgɔnin de ye Sola kumana a ka kuma diyara ne ye très bien i ye faamu donc Mali mago bɛ nin cohérence de la an mago tɛ foyi la ni nin tɛ ni ne ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ ye mais ka wuli ka bagabaga ɲɔgɔn ma i b'a fɔ ko e ka kuma bɛna to ko dɔ b'a tagabolo bila c'est pas sérieux aw bɛɛ b'aw kunbiri Ala ye aw bɛɛ bɛ sujuru bi Ala ye aw bɛɛ bɛ seliji ta cogo kelen na aw bɛɛ bɛ seli ka taa sira kelen fɛ aw bɛɛ bɛ Ala wele cogo kelen na mais ka taga énergie perdre ɲɔgɔn kama vraiment nin mun kɛra nin a ma ɲa mais masha Allah Ala ka nin kɛ ko ye ko min b'a to silamɛw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka don a kan ko Mali kɔnɔ an bɛɛ ye fa kelen an bɛɛ ye ba kelen maa ma ko la ilaha illallah seydina Muhammad rasulullah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu awa kulli shay'in kadir an ka Usmane kumakan lamɛn n bɛ tila ka an balimakɛ karamɔgɔkɛ wɛrɛ ka kuma k'a la a k'o fɛn lamɛn Goyita masha Allah an ka bi su n bɛ tila ka telefɔni bila a k'aw da don kuma la quoi parce que kuma ma ye mɔgɔ kelen da. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات an sindilen kɔ ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye a n'an sɔlilen kɔ an ka kiraba kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an bi silamɛ bɛɛ fo ni silamɛya foli ye ani kisi foli ani tanga foli n'o de ye Ala ka kisi kɛ an bɛɛ kan n'an bɔra ye nin ye kunnafoni
aya partager ni so seberi ni te vivi baba choide ni ako jamana joli chodi. Ça c'est des choses très très intéressantes dans notre pays maintenant, et vous êtes condamné de vous engager la population malienne ni ako baradi akanga ni ne jamana joy parce que anga jamana bina chance kilenge na manana kola ya parce que antiraji fo ila fona boraka ni wati na ka fo doye kira sallallahu alaihi wasallam anga qur'ane doya no ye setigi ala kuma kanye katla ko tukuni ka ala kira yere doya kishinema bama katla fo ka dogal matara se ala yere ma aywa uya kuma charin dugu kono mais ne min bi ka kuma bi comme au conseil islamique du Mali présent ala in chere mama foye fokunu okuye le combien kunu kuye le 30 le 30 10e mois 2022 nyere din o de nana yirana ka foko mangando bi dugu kono ka fo doye ni dogalima se slameyama aya yoroni juin nklo kame ngo ni tigi na ba hakli kan ay dansa ko nam alors no kerami fe ka min fo slamewe nam anga dine ni slameya do nam nalumaya dine te nam green dine te hakli wuli dine te nam anga dine ni slameya do fen sabatilende do nam a tigi u sabatilende do nam a tigi u bu yere kalama nam alors ni toro nana jamana kono ni nyogo nana min islame u doya ni islame minu wulila ka fo atibe ama u yu jo barake u bu jo fe nam min ti ben islame shima ni te ben islame shima ni dalembe ala la ka dasa ka kununa mashallah shite ko dalembe ala ye fadi sagu ni écoute doina muye islame adoya wa be ka ni erina mashallah wa amba yefene inshallah alna duna mene wula be mene ka u ka nisongo ya yira ne bolo u ma kojugu ke mais fo anga ta islamiya ka srade ka mashallah islamiya te girin koy nam ambi jamana min kono nam jamana sharia madu nam waya ina be ka la sabetia wala ina be ka batu islamiya te ka batu sharia te ka batu ni sharia be ka batu la d'accord ni ko ka ngana anganga ni ka anga apaisement de yini o tie ye jamana mo de yini nam ka kiri yini anyenyu maka nam wala mamna ndenge fe injirana nam o yorobe nyenga telephone bo nye ministry wele nam a ngoni kibaru ngwama mewa nam ukoma karamugo anyame akanga tasira min fe amina kete foslame obi wasa nam akuika don kurane nenni ni kira nenni te hali au karamugo nenni president Hashim ye yamaru di ko ka be dan sigi jamana kono yana le nam kurane te kira te hali karamugo nenni jamana in kono nam president Hashim ko dambi sikala nam ale tilela nam comme ayaw sigi kan laje amina minke nam alors ni gouvernement ye fama ou ye ni fone haidara ye comme le président du Haut Conseil islamique nam alors ne kakanga dombi minke nam on te se ka fara minu wulila kan minu bi kuma jugu fola nam mais mo chama kuma na be ka nisongo ya yira mais kuma na dobe olu tati cheka kuma no fe olu tabe aidara yere de no fe azubillahi minash parce shaitan que hakila wala kuma ben yoro ni la est-ce que Mali mo bo ola Mali mo ko tola de que ça soit la première et la dernière fois aka fara nyona aka slame ake yefo anga ala batonke aka beto nyon damala auslame demo c'est très très important parce que on demsenu anya ba bela aba beli mamu mi boka komatel ke mamu boka takeni che anya bo bela donc ay sabali on va zina so mo komatel la slame be kili fakili bakili nere de yayi nam alors
olu tati diinɛ ko ye nam ala ko tɛ hakilila wɛrɛ de b'u ma nam bon o tɛ kɛ Haidara an ɲɛ b'a bɛɛ la an tɛ naloma ye o dɔ ka hakilila ɲinitɔ nam an kana turu mashallah a dingɛ kɔnɔ m'o fɔ silamɛ hakilimaw de ye ko mashallah ɲɛ dɔnnen don mashallah min ye nɛni kɛ fanga ko k'a to ale ka bolo kan mashallah a mana don wo o wo kɔnɔ u b'a labɔ mashallah wa an k'a dɔn fana tribunal de bɛna juger a ka kan ni min ye a bɛ bila yen de mashallah a mɛ ne hakili la Mali bɛ ka taa o sariya de kan bi mashallah alors an ka fanga an k'an k'u bonya mais ka dan yɔrɔ dɔ la nam ka dan yɔrɔ dɔ la ko di ni fanga ko a y'a to yen nam sariya ko min a bɛ boli a kan nam o ye silamɛw dan yɔrɔ ye nam ni sariya wɛrɛ tɛ silamɛw bolo Mali kɔnɔ nam Mali fanga ko k'a t'u ma nam an k'an ka u kɔnɔ nam alors ni Mali fanga ma se k'a ka baara kɛ o la ni silamɛw kan ka min kɛ ni Mali fanga dɛsɛra u ma se ka jɔ u jɔyɔrɔ la u y'a jira ko faama tɛ jamana kɔnɔ o la ni silamɛw kan ka min kɛ u b'o ok karamɔgɔ an y'a mɛn yɔrɔ la kuma datugulan an b'a ta an tɛgɛ la donc an bɛ bɔ yen a bɛ n'a ye mais Haidara ka kuma décortiquer Bani Haidara i ka foli bi yan Mali silamɛ bɛɛ a ka foli bɛ surukati kɔnɔ ne ka silamɛya ko fa de bɛ ne la ne ye maliyɛn den yɛrɛ yɛrɛ de mais ne tɛ maliyɛn den ɲɛngoya ka maliyɛnya la ne tɛ besenkɔniciya la ne to maliyɛnya ninnu na ne bɛ bɛɛ de fɛ Mali kɔnɔ maa ma ko la ilaha illallah seydina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu awa kulli shay'in kadir maa ma ko ala a kira ne bɛ bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ i faamu donc ne tɛ kɔrɔmatigɛli ko ninnu na olu ye bolo natankolonw ka baara de ne tɛ maa hakilintan ka baro la donc Haidara bɔra a kuma na comme un leader a ma tɔ foyi to kuma la kuma yɛrɛ sera yɔrɔ dɔ la a ye kanga da président ɲɛna a ye kanto président ma ko ni mɔgɔ k'i bɛ don tuni dɔ la k'i sirifu bɛ b'o de la ko donc ko président ka ko sugu bɛ kɛ a kana to ani silamɛw ka tu ɲɔgɔn na ko parce que ko n'a ni silamɛw tura ɲɔgɔn na dɔrɔn ko y'a ko bannen de pewu donc Haidara ka kuma ɲɛna an bɛ bɔ Haidara la sisan an bɛ taa Goyita la bon a y'a ye ni ni silamɛya ye silamɛya bɛɛ ye fa kelen ba kelen i ye faamu silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen yomal kiyama ala de bɛ kiti tigɛ an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais ka wuli yen ten ka énergie kuntanw pɛridi ɲɔgɔn na aw silamɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ alors que maa dɔw bɛ yen olu bɛ ka jamana ci aw sigilen ɲɛna ne ma silamɛ si bɔlen don kelen k'an ka taa Mali bariso bɛɛ ci ne ma si bɔlen mais désormais ne b'a dɔn nin bɛ kɛ o bɛ kɛ topic ye i ye faamu ne y'o de fɔ n ko nin ye mun kɛ nin ye sitani ka baara de ye mais ala ye sitani ka baara kɛ tan ka an na wuli ka bɔ sunɔgɔ la an ka dɔn k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ ko fɛn kelen min b'an bolo n'o ye diinɛ ye n'an m'o minɛ ka ɲa a bɛ kɛ Mali ɲamanɔgɔ ko ye masha Allah ala kana an ɲina an ka silamɛya kɔ masha Allah ala ka nin kɛ ko ye ko min b'a to Mali silamɛw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a fɔ ko amina ne bala maliyɛnw yanni n ka Goyita fɛnɛ k'a la n bɛna exemple dɔ da aw ma dans le monde des leadership jama ɲɛmɔgɔya la Amérique ne bɛ jama ɲɛmɔgɔya kɛ ni philosophie dɔ ye n bɛna yira aw la quoi Mali b'o niveau de la bon nin yɔrɔ in ye Assimi Goyita ka conseil de ye quoi c'est pour moi et mon président tubabuw ko les savants ko I am all for progress c'est-à-dire ko n pɛrɛnnen don ka taga ɲɛ quoi ko an bɛɛ pɛrɛnnen don taga ɲɛ kama i mana maliyɛn fɛn fɛn ɲininka bi a bɛɛ b'a fɔ ko Mali kura i mana maliyɛn fɛn fɛn ɲininka bi a b'a ko Mali wari ka bɔ i mana maliyɛn fɛn ɲininka bi a b'a ko Mali kan ka bɔ i mana maliyɛn fɛn ɲininka bi a b'a ko Mali nɔgɔlen don k'a ka nettoyer i mana maliyɛn fɛn ɲininka bi a b'a fɔ ko baara ka créer Mali kɔnɔ an mana maliyɛn fɛn ɲininka bi u b'a fɔ k'an ka azawad gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana bɛɛ ka kan ta ye an ka territoire bɛɛ ka kan ta ye maliyɛn bɛɛ pɛrɛnnen don progrès kama nin heure la tiɲɛ tɛ yan kirikali maliyɛn bɛɛ pɛrɛnnen tɛ progrès kama nin heure la kirigɛn maliyɛn bɛɛ pɛrɛnnen tɛ progrès kama nin heure na mais i b'a dɔn mun ye problème ye yan o progrès in dɛ o se ka taga ni changement tɛ it is a change I don't like maliyɛn bɛɛ bɛ fɛ ka progrès kɛ mais le malien ne veut pas changer o bɛ sira bɛɛ de fɛ Mali kɔnɔ ni maa ma ko k'i t'i da maga la i ye nkalon tigɛ hali président b'o la parce que président nana de pour ka changement kɛ le président il est là pour le changement président il veut le progrès mais président yɛrɛ tɛ se ka progrès kɛ ka sɔrɔ ale ma changement don Mali ko la Mali tɛ k'o kɛ maliyɛnw anw bɛɛ ko ko progrès mais maliyɛn si se ka taga yɔrɔ si ka sɔrɔ an ma changement don pour que an ka progrès kɛ progrès ka di anw ye mais progrès se ka taga changement kɔ mais anw tɛ fɛ ka changer o bɛ se ka ɲɛnabɔ wa an ma kuma mɛn yan n ko progrès ka di maliyɛn ye
malien me fait ka tranye malien ba befe malien ko dunga faka sabati o kada onyi malien ko ambeka mobilement boli o kada onyi malien ko ambeka soulman soro o kada onyi malien ko jamana ka nettoyer o kada onyi malien ko dunga faka sabati o kada onyi malien ko kanga se tobula ka farasi gen o kada onyi malien ko kanga salunga bo o kada onyi malien ko kanga jamanga bo o kada onyi malien ko kanga lulu ka bo o kada onyi kanga pétrole ka bo o kada onyi abeka onyi. Mais Massami Alaye ni si c'est qu'à m'a changé, mais Malien Kouka t'est changé. Donc, il va falloir que le président soit le changement leader. Il était Assimi Goïta, le colonel. Il était Assimi Goïta, le commando. Maintenant, moi, son excellence, le président, il doit être maintenant Assimi Goïta, le changement leader. Ibaroko Djamanyamawala, il m'a dans le monde des corporates. Ame Karvati douana, mais Karvati bena couleur ou il va Karvati couleur, ça explique, il veut faire que message me dit dominant. Ni Karvati blemando, au croco do tu vas être très très au point. Ni Karvati bledo, au croco tu es sincère. Ni Karvati blemando, au croco tu es farouche au dos. Ni Karvati jaune do, au croco qui fait qu'il mélontoni jamachela. Karvati be couleur bebaka description le dit. Donc président nani fazi fly, ayo beke. Anana Assimi le commando. Ça, c'était très bien. Aïe, non, ça. Ananatouni, Assimi, comment dirais-je, le PZR, Aïe, que Djamana Dembe l'a posé. Maintenant, il est Assimi le changeur. Assimi Gang a fait troisième faisy de da. Il a troisième point de bien, c'est ça, Assimi Gang. Au faisy Sabanaï, ça, c'est très, très critique dans le monde de leadership. Parce qu'il n'a pas de 600. On y avait dit là. Donc, on me dit là 600. On me non là. Donc, non influé, on est déjà dedans. Parce que Nama Tarananye comme le changement leader en Bebeto Djila à Ben Alana Krati. Ça, c'est l'illustration de l'art de la dirigeance. On est obligé de continuer. Soit Tana, Fanga Noni. En meilleur nom, c'est ça. Nama non. Nama que changement de leader en Bebeto Djila Ben Alana Krati. Donc, quand il y a ta foi, il y a un ayo yele. On est fait un floc en ta foi, il y a un jaka yele. On est fait un flag en tafon, il y a un jaka yala. Il est obligé, ma fait moulbalé malikono, asimganga foussira là. Dans tous les domaines, dans tous les domaines, le Malien doit être sérieux désormais. Aba donc Moussa Traoré ka tana, autant de Moussa, aba donc menu koute mo soro kenama, abo kalama. Autant de Moussa Traoré couvre faire comme après minuit, ani jolo no dans la police oui mena katani kasola, abo kalama. Mais au tofayo, au Canada d'Anténianon, on me court de Tagadou en Sono, Moussa Traoré Katana, ni minuit sera, il dit qu'on est la boire d'où d'affaires, il sait qu'à Tokanama. Moussa au bec malikono, pour que le Malien soit discipliné. Parce que Djamana ni Djamana Kira Bassangonochi, fika n'a discipliné, on doit retourner au basic. Mais moi, il est assimiga ko avantagé quoi. Malien dont il y a de quoi, ko assimiga changement kenoué quoi. Ni taroni présent mais ka famille, na te ka famille. Malien dont ni ko président, quel changement qu'il y a un changement. Donc, on a goûté à faire la main, Masha'Allah, on a goûté à faire la main, on a goûté à faire la main, mais que la téléphone ligne bla, donc on a partagé, on a bichot, c'est très très intelligent. Intéressant, on a fait un peu de couloir. Kamele mimbora na ubeya ka doya make ka nyeshi anga dina fembema foi moto adama semum Kurane mado kabo de do ala kira da kono ate ndada ya bada ala kira fene mado aboni ala de faranyon ka ko bla al kaba kono ka tolu be fili jahannama kono ka madda fene ma nyakar la boli ni dogayama mashiyaw kunna ka klaki senda Kurane kan fene jamana kono jamana mi majorité islamay akalema ina fo jamana mi majorité ye chrétien ikati senda bibulu ka jamana na abeja ateja men kiram fe na ko ni nyamoko kana moko bla kuma chama na ko nam ka silame wore de tu yire ka kuma wire ka foku be fen lo ke o kana so made voilà anga dina ministry anyaw ka kuma kam anyaw mangame voilà hal sayki jija isekola ouais. Mais Tchèken, ministre Wereka Boka Fareka Kakuma, il a fait ministre de la justice. Nam. Justice ministre Fenekakuma. Président Erika Kakuma. Nini Baramas na Keratigila Mokanga Kechugodi Jamanakon.
Nam. Parce que ni jamana ma ka sariya ta o bɛna jamanadenw to yen o ka sariya ta wɛrɛ ma o cɛ man ɲi dɛ. Allahu akbar. Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali tɛ violence fɛ. Nam. Mali tɛ fitina fɛ. Nam. Ko b'an kan o kuma t'an yɛrɛ dama ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Allahu akbar. Mais fɛn jumɛn bɛ silamɛ dusu faga ni nin sugu kɛra jamana ɲɛmɔgɔw de fɔlɔ ka bɔ ka kuma. Nam. Ka communiqué passé. Nam. N'o tɛ an m'an ka dusukasi fɔ o. Nam. An dan ye o de ye. Nam. Nin ma diya n ye nin ma bɛn an ma nin bɛ kɛ tan mais k'a tigi minɛ ka sariya bɔl'a kan o ye aw de ka baara ye dɛ. Nam. Aw de kan ka kɛ dɛ. Nam. Parce que ni sariya ma boli a boli kuma na ni sariya yɛrɛ ko k'a b'a yɛrɛ la boli o ye fitina ye dɛ. O ye fitina ye Ala k'an kisi o ma. Fɛn ka kɛ nin na fo ka taga bɔgɔ kɛ an bɛɛ kulo la an kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ mɛn k'a kɛra Mali la yan. Amin Allah. Mali tɛ nin mérité abada wallahi Mali tɛ nin mérité. Silamɛya b'an fɛ yan cogo min Mali ye jamana caman kɛ silamɛ ye cogo min k'a ye ko nin kuma ma fɔ jamana kan mun silamɛya ka dɔgɔ fo Mali yɛrɛ kan yan ka tila k'a fɔ bamanankan mɔlen na wallahi Mali tɛ nin mérité. A ye tɔnako nin na dɛ nin ka dan nin ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ si kana kɛ jamana kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ bɛ jɔ fɛnnin dɔ la Allahi n'a wulila i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲini a balawo kɔrɔ. O tiɲɛ. O de kama an ka taga sira. Donc a y'a ye donc ne karamɔgɔ Goyita ni y'ale kumakan ye i ye faamu ko maa bɛ jɔ toni dɔ la i bɛ tu o tɔn de o tu de la a b'a dɔn ko Amérique yan ni ɲɔgɔnna delila ka kɛ Texas n ye n da maga la kunun ka kuma la a kelen Texas o y'a sɔrɔ Bush de ye président ye Bush bɔra a kumana Amérique bɛɛ fɛ alors que yan ye kafiri dugu de Bush bɔra a ye jamanaden bɛɛ la calmer donc nin moment de là l'art de dirigeance est demandé et le président est obligé de montrer sa position très clairement à nous tous. Mali tɛ tubabu ye Mali tɛ kɛ tubabu ye hali n'an yɛrɛ faga an tɛ kɛ tubabu ye yirikuru min bɛ ji la a tɛ kɛ bama ye mais les blancs même ils sont clairs avec leur dignité olu ka dignité ye kafiriya de ye zaya u y'a hamaruya u sɔnna ma u sɔnna fɛn sugu bɛɛ ma parce que o y'olu tagabolo de ye anw tagabolo ye mun de ye mun de y'anw ta ye c'est laquelle donc an b'an t'o la u ka cɛ kunta min sigilen bɛ Dakar ko Dunbi Fakoli i ye faamu a bɔra ka kɛ manamana kan fɔ ye Asimi Goyita ma an ka Dunbi Fakoli fɛn lamɛn a ye kafiriya kan min fɔ i ye faamu cɛkɔrɔba Sijɛ i ye faamu Ala tɛ maloya a y'a kumakan lamɛn kafiri. Au ministre des Affaires religieuses et des cultes, je suis Dunbi Fakoli Doumbia. Je suis écrivain. Je suis l'auteur des propos ouverts à Assimi Goïta et à ses ministres. Je viens de lire votre publication, j'ai déjà répondu en français, je vais résumer parce que apparemment ceux qui visitent ce site-là sont plutôt favorables aux vocaux et aux bamano. Mais je préfère parler le français parce que je sais que je serai entendu par plusieurs personnes dont certaines ne sont pas des bamanophones. Tu as dit que tu vas attaquer en justice un de nos matriotes parce qu'il aurait dénigré l'islam. Ah, je te conseille de ne pas le faire. Donc, quand le conseil dit Mali Sharia, vous avez vu, il a traité notre justice en flagrant délit. Est-ce que tu as des preuves? Tu n'as aucune preuve. Tu parles en l'air comme ça, sous l'influence de ces imams, de ces marabouts qui ne savent rien du tout, qui ne connaissent même pas la religion musulmane, qui n'en connaissent pas les origines. Toi-même, ce que tu suis, c'est que tu ne connais pas les origines de la religion musulmane. Alors je te dis, si tu ne fais pas attention, c'est toi qui vas déclarer une guerre de religion. Parce que nous sommes nombreux, nous les matriotes, qui ne sont pas musulmans, qui ne seront jamais, et qui ne veulent pas que l'islam s'impose chez nous parce qu'elle n'est pas une religion. Elle est dévalorisante, insultante pour notre peuple. Donc nous n'accepterons pas. Tu peux attaquer ces jeunes, mais il ne faut pas te limiter à attaquer seulement ces jeunes. Il faut nous attaquer tous. Parce que nous pensons exactement comme nous. Je ne suis pas un humain, je suis connu dans ce Mali. Dans ce Mali plutôt, je suis connu dans ce Mali et ailleurs, en Afrique et dans le monde.
Je te rappelle, je suis écrivain, je suis l'auteur des propos ouverts à Assimi Goïta et à ses ministres. Je suis un mécréant, je suis un cafre, comme prétendent les autres. Je suis fier de l'être parce que votre Allah que vous défendez là, il est trop petit pour m'amener en enfer. Il ne connaît même pas où se trouve l'enfer. Nous doutons qu'il ne connaît même pas où se trouve l'enfer. Si vous êtes sûr de vous, mais invitez à un débat. Invitez à un débat au lieu d'agir sournoisement parce que tu es ministre et tu prétends pouvoir attaquer. Donc, ni mulbaliya kololo jamana kono ni mena tagatuni ali ako jamana makela ununuma mbekle nga foya ne be ka répéter je ne fais que me répéter hein? Parce que l'art de la répétition c'est pédagogique, c'est l'art de leadership. Ne jamanya modi moi je suis un leader à la fin de journée malia be black refeni beboy moi je suis un leader. C'est-à-dire mounye oyodi ali tra hopuko ali tra fo yoro ija ali tra bangmana jamanya modi Bébika clé de Djamanyamouake, c'est tout, hein. Ça ne change pas, hein. Il faut que vous ayez un peu de boulot, hein. Il faut. Ne a fonyana, mounié moulbala tourli, n'abe moulbala de boulot. Aïe aïe. Au lieu que, avec un Djamana Benachi à Sigleniana, il veut faire le débat. Bon, aïe, ça dit, ni m'o créa esclavouille, quoi. Ni il crée esclavouille, il m'a à la saga pour m'en faire. Ni monsieur, à ta tienne, nous à au niveau de moi. Il peut même pas s'exprimer en bamana. A tu sais. A ce qu'à ou bébé secteur là nous ni molanguluni ou la mba fongo jama nyemoya ala je Iran ministre bora bika kangar sebe bada iranoni Iran ministre bora bika kangar sebe bada iranoni Iran ministre ko iranoma ko americain ne beka au saraka boka kanga jamana déstabiliser ko bita temenen ko nanya au se kenema foka au sa ata ngoke ame befa aujourd'hui au kirabi Iran ministre de défense bora ko fobi Iran besiklenya. Donc, maman nga jamana beka jo ute kulengala et na fora kuni jamana baimba en boulot Afrique ilaje ni fembe ba en boulot o le kanga sebeke kanga jamana jo ame toni manana konu la ni tamperi nuna yefomu anti tanye anti tako manana kan koni manana kan fola nyondala o le ke saraka sika bemina ka be america mana holding everybody accountable o le kanga bemine sara buluma ali uruna nebe ka kuma ngo maw justice be bi moka dukulo be minula ha ibe dukulo sa be ka foketa titri foncé bo la tourni ngoni be sholi ni be sholi ou anga jamana jo anga sebeke. Il regarde comment l'Afrique est aussi riche. Ils ont un Afrique qui a fait la flot. À quoi t'as quoi faron. À quoi golombolé dateda. Parce que moi là, vraiment, ne me caille rien quoi. Nous avons un problème juste. Quel est notre problème juste? C'est quoi? Autrement tu es RFA. Et qu'Afrique il a dit. L'Afrique, superficie de l'Afrique, 30,37 millions de kilomètres carrés. 30,37 millions de kilomètres carrés. Afrique bounya odi. Million ba bisaba oni bisaba ni wolonvla Afrique bile ba yodi ni na Amerique la je an bebe ka kule Amerique mi nofe amado baton ka tan yere faga Amerique mi nofe amina Amerique mi nofe ante kame amina Amerique mi nofe ka an fana bato an kofe Amerique bonya ne no faye do datuna mi twa yere kono bebe ka Amerique mi trofo dia bebe ka Amerique mi trofo Amerique 52 et 50 états a bonya e 9,5 et 9,8 millions de kilomètres carrés. Millions shegi, millions kononton, on y shegi. Millions kononton, on y virgule, on y tama, on y shegi. Millions koni, au superficie. Mais Afrique est 30,37 millions de kilomètres carrés. Millions bisaba. Afrique bouya odi. Amérique, Dieu bébé ka koule moun ofe. Moun meta djaga di auma. Uluka jamana bouya 9,8 millions de kilomètres carrés. Quelle honte! Moi, je vais changer ça, Inch'Allah, au Mali. En tout cas, il faut que je fasse ben ala na kirache. Abaro nete moko koulaou. Abaro nebe munkea. Nebe nini laou. Moi, je nete seli moko kaou. Voilà les résultats devant vos yeux. Non mais frère, jamana jo. On a tous les choix, hein. On a décidé. Ame boni manana kanfo ni la ame jamana jo. Ame sambe bolo amanga jamana jo. Ama d'abord fantandia kama. Nous ne sommes pas nés pour être pauvres. Soit doni erina. À ce moment c'est du choix. Donc ne ba on yinga c'est ça. Mali ko ni molo na mfene ke ni fene français noya.
ne m'a fɔ choix de don Mali nɔgɔli min filɛ nin ye o fana France nɔgɔya ya Mali baarabaliya fana France nɔgɔya ya an ka kanfɔbaliya fana France nɔ de ya an bɛ choix de ta n'an bɛ fɛ ka taga ɲɛ ne bɔla lamɛnbagaw on doit choisir succès bɛ daminɛ ni choix de ye et c'est pas facile mais n'an y'an kɛ ji kan n'an ma ji nɔ an bɛ to ji la a fila tɛ se ka kɛ o on va choisir diɲɛlatigɛ tɛ kulonkɛ ye dɛ diɲɛlatigɛ c'est l'affaire des grands gaillards denmisɛnnin ka kulonkɛ tɛ non zonzan bokom ɲɔgɔn tɛ sama ye maa minnu réussira u tɛ kulonkɛ la dɛ bon depuis yen aw bɛ fɛ ne ka continuer ka statistique d'aw ma halisa aw bɛ fɛ ka continuer ka statistique d'aw ma an bɛ ka kuma Europe nɔfɛ ni mɔgɔw bɛ taa sa désert kan ni mɔgɔw bɛ don Niger fɛ f'u bɛ sa Bazoum b'u minɛ k'u siri fo ka tila k'u faga o Europe France dɔrɔn tɛ dɛ Europe bɛɛ bonya 10,18 millions de kilomètres carrés Europe bɛɛ bonya ye millions tan de ye France Germanie Angleterre ye faamu Poland Switzerland Buziland bla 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 hein on te dessous foyi t'an tɔɔrɔ foyi t'an tɔɔrɔ statistique t'an tɔɔrɔ foyi t'an tɔɔrɔ rien ne nous fatigue foyi ko masha Allah an bɛ masha Allah min fɔ ala ko Kuran kɔnɔ ko ale bɛ adamaden dɛmɛ i bɛ sira min de kan ni ala kumakan de i b'i sen da yɔrɔ min na a b'i dɛmɛ ni silamɛya kɛra i bɛ taa misiri kɔnɔ a b'i ka limaniya bonya ni ye jaga bɔ a b'i ka nafolo barika n'i bɛ sarakati bɔ a b'i ka nafolo double a tɛ kɔrɔbɔ ala t'a yɛrɛ sɔsɔ Afrique possède 60% des terres arables diɲɛ kɔnɔ diɲɛ dugukolo min bɛ adamaden nafa adamaden se ka balo ni dugukolo hɛrɛ min ye ni dugukolo hɛrɛ min tɛ Afrique ka bon non seulement a ka bon dugukolo hɛrɛ bɛɛ 60% ni ala ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dugukolo terre ni y'a fara ɲɔgɔn kan ala ye diɲɛ min dan a sigiyɔrɔma 100 kɔnɔ sigiyɔrɔma 60 a bɛɛ hɛrɛ bɛɛ ala y'a bɛɛ ta ka di farafin ma o de bɛ tila k'a fɔ ko fi sabilillah on a de bonnes guerres à faire 90% des réserves de matières premières dans le monde. Diɲɛ kɔnɔ matériel min bɛ kɛ ka mobili dilan mun b'a to an bɛ téléphone don an tulo la mun b'a to internet bɛ marcher fɛn fɛn qui est matériel premier sanu jama n'i y'a bɛɛ lajɛ diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fɛn fɛn kun b'a to diɲɛlatigɛ bɛ se ka marcher courant ni fɛn fɛn tɛ anw bolo mun b'a to o fɛn fɛn bɛ marcher o bɛɛ bɛ anw de bolo 90% sigiyɔrɔma 100 la 90 o de b'anw ka jamana kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ na anw tɛ diɲɛ bɛ datugu anw de bɛ tila k'a fɔ ko fi sabilillah I am all for progress but not for change. Je vais aller loin, mais je ne vais pas changer. Voilà l'Africain devant vous. Mais on va changer ça. 40% de la réserve mondiale d'or. Ni ye diɲɛ ta k'a lajɛ sigiyɔrɔma 100 o 100 sanu min bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye sanu fɛn fɛn da diɲɛ kɔnɔ sigiyɔrɔma 100 o 100 ni ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a sigiyɔrɔma 40 a réserve tɔ min tora diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔlen tɔ min bɛ dugukolo jukɔrɔ mɔgɔ kalannenw ye mun yira o tɔ o sigiyɔrɔma 40 o % o de bɛ Afrique dugukolo kɔnɔ 33% de réserve de diamant diɲɛ bɛɛ kɔnɔ jama min tɔ tora diɲɛ kɔnɔ a tɔ laban min tora diɲɛ kɔnɔ o 33% o de b'an ka jamana kɔnɔ Afrique kɔni 80% de réserve de coltan mineral for product of phone etc. ni nana lajɛ sigiyɔrɔma 100 la sigiyɔrɔma 80 coltan n'o b'a to i bɛ téléphone utiliser n'o b'a to i bɛ télé lajɛ n'o b'a to i bɛ ordinateur lajɛ fɛn fɛn b'a to diɲɛ bɛ ka marcher ni heure in na coltan de b'o kɛ ala ye o 80% réserve o b'an ka jamana kɔnɔ an de bɛ tila k'a fɔ ko fi sabilillah je vais aller loin mais je ne vais pas changer. Voilà nous devant vos yeux. 60% de cobalt for battery. Abado diɲɛ bɛna laban batterie de ma batterie pour que diɲɛ ka fonctionner
Voilà ça, il y a batterie qui a marché. Voilà ça, il y a tagané. Parce que fin bé, tout est remote aujourd'hui. Pour que au 60%, nous sommes colbotis, au fenêtre, à la yo bedi, on a jamana de konona la, bébambolo. On a dit fils là. Et là, Max est le plus riche du monde, mais il n'a pas l'accès à Colbot. La Colbot est Afrique. La France est 3e mondiale en or, mais Afrique possède 40% de réserve de l'or. L'Afrique manque de leadership. Je déteste de vous dire, mais c'est la vérité. Tout revient à leadership, mes chers compatriotes. Tout revient à Yaïdja Toumena Foti, Naïdja comment changer, Naïdja comment malaxer, Naïdja to vive là, Naïdja to baba là, Naïdja to abena yanabo, Aïdja tout à Foti. Tout revient à la dirigeance. Voilà pourquoi je supporte Assimi. Voilà pourquoi je l'encourage. Voilà pourquoi je suis persistant, je suis consistant, parce que tout revient à la dirigeance. Ok, petit ni ninke bi e kuna sini fine ninke ni mo langulu ni ake jonga dugu kono akela jonga dugu kono abe komi dutri anu asoro be ka kosuku be ke ni de cheninke abe foka kera jonga dugu kono o te fo donc ni cheninke la dugu kono abe foka kera ko jore ka dugu kono jone jamana président ateta président ko bien vrai qu'elle noté o de lamba fo nyaka kuma kana me to ko do ket mabe ala ka menklo di anga jamana mo ma si je tiens me dit hein ça tout revient il a toujours la dernière question là mais asim de boulot mabe a diawri do adakane do e mani ba fongo simbo dakantiya mu dakantiya nkorodi tekere fo dronteo tout revient à leadership mali tira jon ya chi jamana mo do achiu mali jora aéroport mu jora mali kono jon ajo muru kitera ajo izini munu jora mali kono ceramic jo ajo muru kitera ajo tumamna jibiri do mali kono porbe mali kono franci tagalenga por into amulu jone a mélanger muru kitera ajo jone mali strictirke muru kitera yake tout revient à leadership tout revient à leadership fembe be sigi jamani mwari mate korobode alaka masa bolin ko fe 60% de cobalt 60% de produits minéraux cobalt batterie mort de pétrole, magnésium, for bois, le bois, pétrole banga jamana kono, magnésium banga jamana kono, yiri banga jamana kono. Afrique larger than Europe, China, US, 3 times with 1.3 billion of population. Afrique ga boni Chine, Afrique ga boni Amérique, Afrique ga boni Europe, chien saba. Chien sigurement saba o saba. Ça dit Shinta qui multiplié par 3 Afrique Bunaï. Kaklaka Amérique ta qui multiplié par 3 Afrique Bunaï. Kaklaka Europe ta qui multiplié par 3 ko befra nyoka Afrique Bunaï. O jamana be klaka ko fils sabri là. Akana o tege cinéma de. Ne be ka statistique de dom. Si be galon tege, muso be galon tege, le numéro ne ment jamais. Numéro te galon tigane ni tient de follow. Donc en la dirigeance qu'est-ce qu'ils vont dire? Ça c'est l'ignorance. C'est tout à fait de l'ignorance. Donc quand on a faux, n'était-ce qu'Afrique sur le problème mais moi mon pays, je veux que mon pays avance. On ne peut pas rester comme ça. Ça va commencer à nous d'abord. Parce que Jamana te Johnny Gitoron Doronteo, Alamadou ne peut changer follow. Tout revient à la population. Parce que Alamadou ne peut Gitoron da. Alamadou ne peut Izin Jo. Alamadou ne peut Yirituru. Alamadou ne peut Foro Sene. Donc, nous, Assimi est obligé de structurer la. C'est-à-dire, Malien Mekem Mani, Diagwa de Dunkov, ça va be ça, Balo, on n'a pas de choix. Parce qu'il y a une opportunité perdue, il faut qu'il y ait une attente. Parce qu'il y a fait le quoi. Changement, à la base, dit Bouna Ramadi, chaque 30 ans. Sans bisabo, donne-moi au club maintenant. On est déjà dans l'eau. On doit continuer. Non. Ni Afrique, il a dit. Afrique, Djama, c'est 1,3 billion de population. Mon billion kilé, on est point. Comment ça va? Il faut. Au début, Afrique, mais ni dans la Chine, Chine,
Chine bonya, Chine superficie, ye famu. Chine superficie te doreye 1.4 billion de population au Chine jamae, ye famu. Mais Chine population superficie la je. Chine superficie 9,6 km² de millions, 9,6 millions de km² au Chine superficie. Mais ni na Chine jama la je. Chine a 1.4 billion de population. Ni a la je Chine oka jama ka chani Afrique be fara la nyonka. Ame kuma la RM. Donc ce qui veut dire que Afrique est de 30 millions de km². Donc Afrique, il y a 9 tako multiplié par 30. Il y a 30 millions. À bon attendeur, à la qui de calcul là. Donc, mais nous avons dit, si nous avons dit, mais on met 30 millions de km², mais au Bella, on a dit, si nous avons dit 1 million. Donc, ce qui veut dire qu'on est dépopulé par rapport aux Chinois. Au Koro, qu'on place dans l'Afrique. Maintenant, il faut que l'on ait des machines glandes. Mais on a des colbottes, on a des bois, on a des magnésium, on a des fer, on a de l'or, on a des diamants. Ni ne peut pas en boulot. Maintenant, on a un toabou. Ok, il y a une solution. Si on connaît les problèmes, pourquoi on ne peut pas faire des solutions là-dessus? Il serait ça, il m'a serait ça. Donc, nous ne dossier ça. Qu'est-ce qu'on va faire? Donc, on a un toabou, on a un bladomina. Où on met ils sont rencontrés là? C'est quoi? Donc, on est bon Maliens, on est bon Africains, on est statistique ou des. Donc on est obligé d'avancer, on n'a pas de choix. À bon attendeur sali, ne boulot voilà de bonnes guerres. Il va jamais le faire. Il va jamais le faire. Fatim Rolao. Donc Mali Islamé ko vendredi don ko beka bo kabe na ke boli bay ne be ala deli mashallah yani vendredi ka se o ka soro afora ko ni joyin ka menela ne be ala delo de la parce que ambe kuma la hermina boli inte on a régime ata arrangé boli inte ne ka président arrangé ata arrangé ala kan kishama ala kanake parce que na ngona kilomètre ka do ngona flawo de beke ala kanake ne ala kaninke koye ko min ba to asimba don afo ko ne dante be ka kosukusu ke ya ko me ka kobeke me ka kuma fe faye ko je tiens tout me dit pour que ça réussi. Masha'Allah, je ne suis pas un savant mais je crois que j'ai un don que Dieu m'a donné et j'essaie d'utiliser pour mon pays au moment prétend parce que l'air est grave. Tout Malien est demandé de s'involver pour la construction de notre pays. C'est très très important. I ka kan ka ye kɛnɛ min kan n'i ma y'o kɛnɛ kan o ko bɛ k'i kɔ wa o ko bɛ k'i kɔ kan bari i jɔlen tɛ kɛnɛ min kan n'i sigi a bɛ fɔ k'i taara so wali dusu tɛ kɔ tigɛ faso kumabɔbagaw ye faso jɔ dusu ta ni faso jɔ hakili i kɛra cɛ ye walima i kɛra muso ye i kɛra denmisɛnnin ye walima i kɛra maakɔrɔba ye i kɛra jɛman ye walima i kɛra finman ye a dɔn ko faso ka juru bɛ fasoden kelen kelen bɛɛ la wa ko juru in tɛ se ka sara ka ban n'i kɛra faso fɛ i y'a k'i yɛrɛ ye ni du bana faso la i y'a k'i yɛrɛ la dayɔrɔ ko jɔrɔ tɛ mɔgɔ min na o ka jɔyɔrɔ ko kɛlɛ tɛ ban ni san kura dun nana bin kura de bɛ falen ni san kura dun nana bin kura de bɛ falen donc Mali b'o au niveau de là y'o de fɔ aw ɲɛna n ko le Malien veut progresser mais le Malien ne veut pas le changement ni san kura nana bin kura de bɛ falen Malien bɛ fɛ ka taa ɲɛ mais Malien ko ka tɛ bin kura falen wa masakɛ min bɛ Mali jɔ Assimi ne bɛ ka nin fɛ e de ɲɛna n'i bɛ fɛ ka Mali jɔ i bɛ bin kura in i b'a falen de tu n'as pas de choix maa tɛ se ka bin kɔrɔ k'i b'o la falen i bɛ bin kura la falen bin kɔrɔ kan o ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ vous êtes obligé d'être le leader de changement le leader commando tu as déjà montré vos points on n'a pas besoin de leader commando Sadio Camara peut s'occuper de cela on a besoin de Assimi le leader le changement c'est ça votre boulot mon frère. C'est ça votre boulot, jeune frère. C'est ça votre boulot, son excellence. Il faut changer de cravate. Le Mali a besoin de vous, son excellence. Ce n'est pas de l'amusement. Vous êtes destiné de nous amener au sommet. Masha'Allah. Allah ka même Claudima. Masha'Allah. Les bananes ni ku nga show premier partie comme il y a foyer, j'ai trop d'informations donc mes dos et mes beaux, mes claques à dos. Masha'Allah. Ka sɔrɔ ka limbla an bɛ baro kɛ n bɛ n da don kuma wɛrɛw la ka sɔrɔ ka limbla mashallah kana taa yɔrɔ si a balimakɛ Ediri don into next time ciao k'an bɛ sɔnni mashallah